Anga jamana farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔw bɛ se ka sanga diɲɛ fan tɔw ta u ma cogo min na fɛn min ye anw ka jamajɛ fanga ye ayiwa u ye ba don u hakilina la fɛn min ye an ka farikolo ɲɛnajɛlaw ayiwa olu b'u ka farikolo ɲɛnajɛ baaraw kɛ yɔrɔ minnu na olu bɛɛ lajɛlen ayiwa ni ka olu kɔni dilan ayiwa fɛn min ye sikaso ta ani i y'a faamuya b'a la ka i ta fo ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma olu kɔrɔ karili kɔfɛ fɛn min ye stade wɛzɛn min filɛ anw yɛrɛw fɛ yan Bamakɔ yan ayiwa kɔni da kɔrɔ kariliw kɛra fɛn min ye minisiri min ni ale ɲɛsin bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ mɔ ayiwa a kɛnɛ kana na fɛn min ye i y'a faamuya b'a la farikolo ɲɛnajɛ maa caman tun bɛ a kɛnɛ kana na ayiwa kɔni taara u ka nisɔndiyaw jira ayiwa fɛn min ye minisiri ye baara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a kɔni bɔra ayiwa ne ka nisɔndiya kuma caman fɔ. N'i y'a jateminɛ stade Wɛnzɛn Kulibali histoire ba de b'a kɔ parce que a daminɛna a mɛnna dɔw b'a fɔ 1930 dɔw y'a fɔ n ye sisan k'ale jouera en 1965 yɔrɔ olu ye waati mɛnna n'i y'a jateminɛ rénovation ninnu bɛ kɛ kun mun na non seulement ka se k'an ka infrastructure bila niveau la mais k'a lajɛ an ka athlètes olu fana ka niveau bɛ se ka yɛlɛ cogo jumɛn parce que a ɲɛfɔra président ye ko an ka athlètes ko infrastructure t'u bolo u bɛ se k'u farikolo ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ min na u bɛ se k'u entraîner yɔrɔ min na n'i y'a jateminɛ bi an ka infrastructure bɛ niveau international de la a caman homologuera dɔw yɛrɛ fana bɛ sen na walasa u ka homologation fana ka se ka kɛ donc an kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que an ɲɛ bɛ stade in na bi ni stade in ye stade niveau international de ye hakili la bɛɛ y'a ye nin ma an ka farikolo ɲɛnajɛ mɔgɔw fana nisɔndiya kosɛbɛ parce que a bɛ n'u permettre walasa u ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ u bɛ se ka n'u entraîner yen nɔ i ko niveau international ninnu bɛ entraîner stade sugu minnu kɔnɔ olu fana bɛ se k'u entraîner o qualité sugu kɔnɔ walasa an ka niveau ka se ka yɛlɛ parce que Mali ka ambition an ka ambition a ka bon parce que an bɛ fɛn minnu nɔfɛ o ye ka se ka an ka drapeau hali bi ka gulonnen to Afrique sanfɛ Afrique bɛɛ lajɛlen sanfɛ a ma mɛn kosɛbɛ an bɔra compétition africaine dɔ la an ka U17 taara u y'an ka drapeau kɔrɔta kosɛbɛ donc o kɔrɔtalen kosɛbɛ u b'a jira ko hali bi an ka athlètes u bɛ niveau ba de la parce que n'i ye farafinna jamanaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali kɛra deuxième ye hakili la o ye place honorable ye mais hali bi an natalen don an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan donc nin infrastructure bɛ n'an dɛmɛ kosɛbɛ donc vraiment an kan ka président fo o la k'a jira fɛnɛ nin fɛnɛ b'a jira k'a hakili bɛ sportifu la kosɛbɛ a hakili bɛ sportifu ka se k'u ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ se ka nisɔndiya yɔrɔ minnu na k'a fɔ k'a bɛ se k'u dɛmɛ u ka baara la. dɔgɔkun tɛmɛnen na fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ maaw ye fo ka taa se minisiri ma u ye hakilinaw fara ɲɔgɔn kan u b'a fɔ min ma ko état généraux n'o de ye fɛn min ye ka hakilina miirina fɛn min ye an ka farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ayiwa o kɛ gafe ye ka t'o di jamana ɲɛmaa ma hakilina in taara cogo min na minisiri y'i da don a la ka walawalali kɛ a la. Ni état généraux kɛra san hakili la gafe dɔw bɛ ka dɔw dira gafe in u ye mun wele ko recommandation caman b'a kɔnɔ. Recommandation kɔnɔna la an ye layidu mun ta u ye k'a fɔ ko ni nin gafe sugu taara a bɛna kɛ gafe k'i b'a ta k'i bɛna bila tiroir kɔnɔna la an bɛna baara de k'a la a bɛna k'an ka feuille de route ye walasa an ka se ka a jateminɛ an minnu yɛrɛ bɛ département na o ni milieu sportif comité national olympique fédération ani fɛn fɛn bɛ farikolo ɲɛnajɛ cadre kɔnɔna la olu bɛɛ bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa nin gafe in ka se ka waleya cogo min na an tɛ fɛ a ka kɛ gafe ye ko a ka fara gafe tɔw kan tuguni a ka kɛ gafe ye mun bɛna an ka jamana dɛmɛ farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ a ka kɛ gafe ye mun bɛna farikolo ɲɛnajɛ tigiw yɛrɛ dɛmɛ walasa u ka se ka nisɔndiya u ka se ka baara kɛ u fɛrɛ ma u ka se k'u former ka ɲɛ a ka se ka kɛ gafe ye fɛnɛ mun bɛna an ka fédération dɛmɛ ani état dɛmɛ fɛn fɛn ye gouvernance cadre ye a ka gérer ka ɲɛ mais ni nin gafe sugu taara kuma dɔ la décision dɔw bɛ ta mun bɛ se ka kɛ décision gɛlɛnw ye mais a décision tɛ mɔgɔ contrôle la mais a décision a hakili la a kun ye mun ye walasa an bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na donc gafe in kɔni dilanna o de kama a ma dilan minisiri fɛ a dilanna acteurs bɛɛ lajɛlen fɛ u y'u hakilina don a la donc an bɛna baara kɛ n'o cadre de ye n'Ala sɔnna. an ka jamajɛ fanga ɲɛmaa a n'a ka minisiriw u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye jamana in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o de hukumu kɔnɔ u ma ɲinɛ fɛn si kɔ ayiwa fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ minnu dilanlen filɛ nin ye ayiwa u ye min lagɛlɛya o de ye ayiwa ni ka kɛnɛ ninnu k'u tɔbɔtɔ ayiwa ni k'a minɛ ka ɲa ala ka dɔwɛrɛ ta yira an na.